kɔnɔ alhamdulilayi an bɛ se k'a fɔ dɔ bɔra a la mɛ ko dɔ delila ka kɛ jɛnɛ min ma deli ka kɛ c'est à dire marifa kana ci fo dugu cɛmancɛ la nin y'an siɲɛ fɔlɔ de ye k'o ye mɛ depuis kɔni kɔrɔ vraiment ma tɔɔrɔ foyi ye. Sarasulakaw bɛ wulikajɔ mun na ye aw minnu bɛ nin sigida ninnu na ye aw ye yɛlɛma jumɛn ye u ka baara tagabolo la? Alhamdulilayi u ka baara taabolo kɔni an ka finilaka ninnu depuis daminɛ na u bɛ taabolo min kɛ u b'o taabolo kelen de kɛ u b'u k'u seko de kɛ mɛ ko in ko nɔgɔman tɛ. An sera an balimamuso fila ma minnu y'a kanu k'a fɔ k'u tɔgɔ kana fɔ ka da yɔrɔ yɛrɛ bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la. Lakanako bɛ cogo di nin wagatinin na Jɛnɛ? Jɛnɛ bi kɔni bi an bi barika da Ala ye dɔɔni mɔgɔ ni fiɲɛ minɛ k'a bila barika da Ala ye. Lakanabaliya dɔ de bɔra la wa ou bien dɔ de farala kan aw ka jateminɛ la? Bi kɔni an ka jateminɛ la lakana bi yan. Mais anw de ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ ko jatigɛwale mɔgɔw k'u ye bolonɔ bila bɛnkan na ni dugulamɔgɔ dɔw ye o kuma in e b'o kalama wa? Kalama. Jɛnɛ ne bi Jɛnɛ dugu kɔnɔ. Mais Jɛnɛ kɛrɛfɛlaw la lakanabaliya bɛ cogo di o yɔrɔ ninnu na bi? Jɛnɛ kɛrɛfɛlaw la lakanabaliya bi a ka fisa dɔɔni an hakiliw ma sigi kosɛbɛ dɛ mais i ka fisa ni kunun ye. Munna? An ka faamaw nana fɛn caman kɛ adamadenw hakili. Se ka misali d'an ma faamaw ye mun de kɛ? U ye lakana sabati an ka yan lamini kɔnɔ. Balimamuso e bɛ yɔrɔ jumɛn na Mali la? Ne bɛ Jɛnɛ de alhamdulilayi bi kɔni an bɛ Ala tanu dɔɔni parce que ani fɔlɔ tɛ kelen ye. Fɔlɔ lakanali la an bɛ taa an tɛ sunɔgɔ an hakili sigilen tɛ marifa mankan b'an kunna chaque fois tuma bɛɛ mais bi na kɔni dans les 2 derniers mois n bɛ se k'a fɔ 3 derniers mois an lafiyalen don dɔɔni. Est-ce que Jɛnɛ kɛrɛfɛ dugu fana bɛ ten wa? An yɛrɛ y'o mɛn an ka dafɛ dugu ninnu na kɔ dɔw tun bɛ yen parti mɔgɔ la mɔgɔ ka se yen yɔrɔ min. I n'a fɔ dugu jumɛn na? Ɲala kɔfɛ tɛmɛna Ɲala kan ka taa dɔɔni ani Gaɲa ninnu y'a ye mais sisan an paraît-il que fo o kɔ ninnu de ɲɔgɔn fɛ a situation fana ka nɔgɔn ni fɔlɔ tɛ kelen. Lakana tigilamɔgɔw bɛ wulikajɔ mun na ye e nimisi wasalen don a kɔɲa la wa? Bon vraiment nimisi wasalen don a kɔɲa la parce que u bɛ yan nɔ su ni tile Jɛnɛ dugu yɛrɛ kɔnɔ yan a dafɛ duguw la u carilen bɛ fan bɛɛ fɛ an bɔ o bɔ an bɛ mobiliw de ye fan fɛ kɛnɛ Jɛnɛ kɔnɔ ka taa Danbele. Nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ko marifa ka ci Jɛnɛ dugu kɔnɔna la e ko cogo di o ko la? Marifa cira Jɛnɛ dugu kɔnɔna na o yɛrɛ ma mɛn o de la kuma daminɛ na n y'a fɔ dans les kalo 3 laban in na samiya daminɛ wagati u ko mɔgɔ dɔw nana banque de a ka teli kan u mɛnna marifa ci kɔni na 22 heures fo misiri selila ka ban marifa bɛ ka ci kɛnɛ cira de marifa cikan jɔ mɔgɔ kelen tora la 3 blessés